Musotele kanubagaw assalamu alaikum aw bisimila ka donc baru kenaga mi amma damena ni kibara sa no e karo ka fo coronavirus kungango kibara e jamana in kono ya ni wati na mali konna na ka keni aywa mekalo klitan femi karo ka fo coronavirus ay mamunu soro ne abele jelen faranyo ngabta ma kime wolonfla ani mananna mamun kenara bana in bulusa o e ma kime saba ani biduru ani kili mamin karo ka fo lu ntayana bana in bulu o e ma bisaba ani segi mamunu be furakeli la ni bulu en kansa aywa ni wati la coronavirus banakisɛ yɛrɛ ale karo ka fɔ ale bolo kan minnu bɛ ka fura ko ma kɛmɛ saba ani biduru ani saba jate ko ni pangulu sa pangulu min n'a jiginna ayiwa karo ka fɔ Bamako yanno ka bɔ yɔrɔ min na sa o de ye Émirats Arabes Unis ma 70 maliyɛnw na karo ka fɔ olu kun dɛsɛlen bɛ ka sira sɔrɔ nka pangulu in nana ni olu ye ka kɛ ni ayiwa karidon ye mɛ kalo tile 10 karo ka fɔ fɛn min ye Émirats Arabes Unis ye Arabu jamana mɔgɔw karo ka fɔ u ye dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ sira jumɛn fɛ ka kɛ ni maa 70 tali kana bila u fa jamana kan n'o ye maliyɛn 70 ye olu kɔni kun dɛsɛlen bɛ ka sira sɔrɔ ala ni ayiwa banakisɛ in sababu la ayiwa jateminɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ni maa 70 ye maliyɛn karo k'a fɔ ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Al-Altesse Sheikh Mohammed bin Zayed ye n'ale karo k'a fɔ yen ɲɛmaa ye nin waati na a ye cɛsiri kɛ ni maa 70 u bɛ se ka se u fa jamana kan cogoya min na yan'u kana kɔni u ye sɛgɛsɛgɛliw boloda karo k'a fɔ maa ninnu k'a lajɛ banakisɛ in t'u la walama a b'u la u donnen kɔnɔ fɛnɛ ayiwa pankulun kɔnɔna na sigicogo minnu ni ayiwa kɛnɛya tigilamaw ye o kofɔ sigili ninnu kɛra o kɛcogo la fo kana se ba maliba kɔnɔna yan u sera yan min kɛ karo k'a fɔ u jiginna pangulu kɛnɛ fana kɔnɔna na ayiwa jigincogo fana o kɛra o kɛcogo kelen na jateminɛw kɛ ani a bɛ fɛn minnu ma ko mesure barrière k'olu jateminɛ ayiwa maa kana gɛrɛ maa la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila k'u sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn bana in n'a bɛ minnu na a tɛ minnu fana na ayiwa maa mun kɔni taara u kunbɛn an ka jamana tɔgɔ la a bɛ fɔ fɛn maa min ma ko ministre des transports et de la mobilité urbaine n'o ye karo k'a fɔ ministre min ɲɛsinen bɛ ayiwa bolimafɛnko kunkan kibaruya ma ani duguba kɔnɔna yɛrɛ lahaliyaw ale kɔni taara maa kofɔlen ninnu kunbɛn n'o ye maa 70 ye u selen kɔ ayiwa pangulu jigi kɛnɛ kan sɛgɛsɛgɛliw fana kɔfɛ u bilala fɛn na a bɛ fɔ min ma ko quarantaine n'o ye de tile 40 ayiwa sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u kana gɛrɛ maa la u kɔni sɛnsɛra ka taa bila u yɛrɛ jabala la fɔ fɛn min ma ko siti ka taa bila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la wa nin ko kɔni u nana dɛmɛ fana kun bɛ a ko kan n'o ye ayiwa minɛn tɔni 10 ye ka taa se sɛgɛsɛgɛli minɛn fana ale 5000 ma bonya in bɛɛ lajɛlen kɛra maa min fɛ sa o ye Altesse Sheikh Mohammed bin Zayed ye ayiwa ko nin kɔni ye ayiwa nafa ye nafa min ni a bɔra Mali ale ni Émirats Arabes Unis olu ka jɛ kɔnɔna na min ye wasadenw ka bulonba ye ayiwa ko ɲɛma kura a sugantira Musa Timbine ale kɛra wasadenw ka ɲɛma ye Musa Timbine min ni ayiwa gɛlɛya kun donna ale yɛrɛ ka wasadenya la ayiwa sabula min karo k'a fɔ jaabi kunfɔlɔ minnu bɔra ayiwa ministre so fɛ baara in kalifalen bɛ ministre so minnu na a kun yirala k'a fɔ ko Musa Timbine ninnu ayiwa ko u ma sira sɔrɔ ayiwa fɛn min ye ayiwa sariya sunba mɔɔw ka jaabi bɔli kɔfɛ ni jaabi wɛrɛ tɛ bɔ jaabi min kɔ olu kɔni nana yira k'a fɔ Musa Timbine ani karo k'a fɔ a jɛɲɔgɔnw u ye sira sɔrɔ ayiwa Musa Timbine n'ale RPM ka cɛbɔ ye sigida 5nan na Bamakɔ u cɛ 2 o ye RPM ye sabanan o ye ayiwa musolaka kelen ka bɔ bɛrɛbɛrɛli tɔn APR la karo k'a fɔ Musa Timbine kɔni kuma min na ni weleweleda kɛra jamana ɲɛma fɛ k'a fɔ ko ntɛnɛn don mɛ kalo tile 11 wasadenw a ye don a ka taa ɲɛma ɲini aw yɛrɛ la ŋunuŋunu dɔw kun y'a jira k'a fɔ ko Abdramane Niang ko kun ye ayiwa président Ibrahim Boubacar Keita ka ŋaniya ye kabiri san 2013 a ka jamanakuntigiya tako fɔlɔ la ayiwa dɔw fana nana yira k'a fɔ ko nin sen ko o kelen de y'a ka ŋaniya ye ayiwa ŋunuŋunu wɛrɛw fana kun bɛ senna k'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔni waati labanw na ayiwa yani wote yɛrɛ ka kɛ a yirala k'a fɔ ko jamanakuntigi k'a ka ŋaniya kɔni ye Musa Timbine o ka kɛ ayiwa bulonba ɲɛmaa ye o kɔnɔna na kɔni fɛn min ye ayiwa cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan fɛn min ye ayiwa maa caman tɔgɔ kun fɔlen b'a bulonba ɲɛmaaya ko la ka daminɛ Abdramane Niang na kana taa se ayiwa Mahamadu Jarasuba ma Joyila mara kɔnɔna na ayiwa hali Sidiki fa Konate
ka taa se Asar Amberka Wan Baber Gano Musa Timbine yɛrɛ ayiwa min ye ayiwa hali président min ni ale bɔra ayiwa président la n'o ye Saka Sidibe ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ kun b'a la nka min kɔni ye Musa Timbine ayiwa a sɛkili sabasiri yɔrɔ o taara kɛ ale ni Musa Mara cɛ k'a dɔn k'a fɔ Musa Timbine kɔni ale ye sebaya sɔrɔ Musa Mara kan tamasiyɛnw y'a yira k'a fɔ ma 45 ayiwa Musa Mara kɔni ko ale ye 8 de sɔrɔ o kɔnɔna na nin waati in na ayiwa fɛn min kɔni Musa Timbine a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko le numéro 2 de la nation Musa Timbine ale kɛra o ye jamanakuntigi kɔfɛ maa min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ o ye Musa Timbine ye Mali jamana kɔnɔ Clément Danbele ale ye ka dɔn k'a fɔ jɛkulutigi don min ɲɛsinnen bɛ yuruguyurugu ale ni barantanya kɛlɛli ma Clément Danbele ko ayiwa sariya tigilamɔgɔw k'u y'a minɛ ko Clément Danbele ko a lajɔra nka a ma lajɔ sariya kɔnɔ fɛn min ye Clément Danbele a yɛrɛ ka ayiwa jɛkulu maatɔw ye sa olu kɔni ye nin kumakan fɔ ko jumadon tilegan fɛ tilegan dɛrɛndɛrɛ fɛ fɛn min ye mobili 2 ye olu kɔni nana ka na Clément Danbele ka na a lajɔ kuma ka ta ka bɔ a ka mobili kɔnɔ o kuma ka taa n'a ye maa minnu ye waleya in kɛ sa a bɛ fɔ minnu ma ko kagule u ɲɛda datugulen don u ma dɔn ayiwa ŋunu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ayiwa service de sécurité d'État n'o ye jamana yɛrɛ bɛ ka ayiwa jɛkulu min sigi sen kan ayiwa k'u yɛrɛ ka ayiwa lakana ko o matarafa ka jamana yɛrɛ lakana matarafa ko o maaw de ye a minɛ ayiwa min kɔni y'a ka tɔnden olu y'a yira k'a fɔ minɛni ko a ma kɛ sariya kɔnɔ o kuma ko Clément a ka bila kabiri an b'an kuma na ayiwa min ye ayiwa jɛkulu in maa dɔ fana ye n'o ye service sécurité d'État maa dɔ ye o ɲɛmaa dɔ kumana k'a fɔ ko kuma min bɛ k'a fɔ ko Clément k'a ma minɛ sariya kɔnɔ k'o tɛ tiɲɛ ye ko Clément kɔni ko a minɛna sariya kɔnɔ ko sabula k'a tun bɛ ka kuma dɔw fɔ ko minnu ni u bɛ jamana yuguyugu a ka tɔndenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kuma kɔni k'o tɛ kuma balolen min ye Michel Deser ye o ye a ka tɔnden dɔ y'a yira k'a fɔ u bɛ k'u bolomada ayiwa taabolo mun ma k'a fɔ ko n'i y'o lamɛn ko Clément k'a bɛ ka jamana yuguyugu ko n'i kɔni y'o lamɛn fo ka taa ban i tɛ kuma kelen sɔrɔ a kɔnɔ min ye jamana yuguyugu kuma ye min ye ayiwa Koyi Mara ale mara ɲɛma a bɛ fɔ min ma ko maire n'o ye Amadu Kalosi ye ko ale labilala ayiwa maa dɔw kun ye ale minɛ ni taayɔrɔ kun ma dɔn a la Amadu Kalosi ko a y'a yɛrɛ sɔrɔ a kannabilala i ka dɔn k'a fɔ ale ni min ye bɛrɛbɛrɛlitɔn URD ɲɛma n'o ye ayiwa bɛrɛbɛrɛlitɔn minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka dɔn k'a fɔ olu ka ɲɛma Sumayila Sise ayiwa ni ka dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen kun bɛ bolola ŋunu kɔni y'a yira k'a fɔ ayiwa Amadu Kalosi ale sera a ka so ka kɛɲɛ ni dimanche don ayiwa fɛn min ye ayiwa Yaya Tandina n'ale ye kunnafoni dila ye Kumayira mara kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ maa 4 kɔni o de nana ka na ayiwa Amadu Kalosi ka n'a bila a ka denbaya la hɛrɛ ani baden na ko tɔɔrɔ ma sɔrɔ min ye Amadu Kalosi yɛrɛ ye n'ale ye Kumayira ayiwa o mara ɲɛmaa ye a ko k'a bɛ maaw hakilila sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sumɛla Sise kanubaw k'a yira k'a fɔ fɛn min ye Sumɛla Sise ko a kɔni hali n'a sɔrɔ a bɛ bolola nin waati in na k'u k'a bila u kun na k'a fɔ ko basi tɛ a ni la ayiwa ko waati n'a nataw la ko maa yɛrɛ bɛ se k'i jigi d'a kan k'a tɛmɛ ko a kɔni ko a na a yɛrɛ sɔrɔ lafiya la ka se a ka denbaya la min an ka kɛlɛkɛcɛw ye sa olu kɔni ka ayiwa a bɛ fɔ fɛn min ma ko armée constituée n'o ye kɛlɛkɛcɛw k'u suganti k'u ɲagami ɲɔgɔn na olu ka doni Kidali nin y'o kunkanko kibaruya ye ko ayiwa min ye armée constituée n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw kɛlɛkɛcɛw ɲami ɲɔgɔn na ayiwa min ye ayiwa woroduguyanfan ye ani kɔrɔyanfan ani fɛn maa minnu bɛ wele ko ayiwa CMA n'o ye coordination du mouvement Lazawadi olu fana ka kɛlɛkɛcɛw ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa sɔrɔdasi cɛ 120 bɔ ɲɔgɔn la n'o ye kɛlɛkɛcɛw ye Mali tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ɲagaminen ayiwa kun fɔlɔ taw kɔni olu donna a mɛnna dɔɔni fɛn min ye kun filanan ye sa olu de kun kan ka don ayiwa Kidali marabolo kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ Risa Ag Asayede ale ka fɔra n'ale ye ayiwa jɛkulu in bɛrɛbɛn ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ doni kɔni a gɛlɛyara ayiwa n'a kɔni ma ɲɛ min kɔ u n'a segin kɔ boloda fɔlɔ ka na Gawo mara la waati n'a nataw la ka ɲɛɲini a tɔ la coronavirus kunkanko kibaruya la halisa min ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛla ye farikolo ɲɛnajɛla min ka dɔn k'a fɔ ni u fanga ka bon kosɛbɛ jɔnjɔn ɲɛnamaw bɛ maa minnu bolo ko olu yamaruyalen don ayiwa ka u ka farikolo ɲɛnajɛw kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a yɔrɔ datugulen don jateminɛ y'a yira k'a fɔ kabiri ntɛnɛndon ayiwa min ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛlaw ye sa farikolo ɲɛnajɛla minnu ni jɔnjɔn ɲɛnamaw b'u bolo n'u kɔni u bɛ jate diɲɛ farikolo ɲɛnajɛla ŋanaw fɛ ka yira k'a fɔ olu kɔni bɛ se ka u ka farikolo
ɲɛnajɛw komi fɛn bɛɛ kun jɔlen don waati la. Ayiwa nin waati in kɔnɔ na u bɛ se ka u ka farikolo ɲɛnajɛw ka ɲɛnamaya yɔrɔ la, yɔrɔ min fana ni o tɛ jamama yɔrɔ ye, yɔrɔ min ni o yɔrɔ kɔni ni o datugulen don. Ayiwa jateminɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye déconfinement ye n'o ye ayiwa yɛrɛ maraso kɔnɔ o waleyaw bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni cogoya min na. Ko u bɛna lajɛ mɛ kalo tile 11 u ye nin hakilila min ta n'o ye ka farikolo ɲɛnajɛw kɛ yɔrɔ datugulan ye. Ayiwa yɔrɔ datugulen na. Ayiwa mɛ kalo tile 11 o kɔni mana tɛmɛ u bɛna jateminɛ kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi u cogoya la, ni farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a kɛcogo kɔrɔ la. Alimanw ka jamana kan ko nin kɔni ye ayiwa hakili yiran ye, dusukun yiran ye halisa ayiwa déconfinement in kun kan n'o ye ayiwa yɛrɛ maraso kɔnɔna ye. Alimaɲi ko tamasiyɛn kura dɔw yera ye tile 2 in na ka jira k'a fɔ fɛn min ye banakisɛ in ye halisa tamasiyɛn minnu yera ko u bɛ maa siran hali n'a sɔrɔ ayiwa Espagne jamana ani Faransi jamana olu bɛ ka fɛɛrɛw ta ka ɲɛsin wale min n'o ye déconfinement ye. Ayiwa k'a jira k'a fɔ maaninfinw kɔni u datuguli min tun bɛ so kɔnɔ su ni tile ko dɔ ka bɔ a la ayiwa hakaja waati n'a nataw la a ka dabila pewu k'u ka segin u cogo kɔrɔ yɛrɛ la. Min ye Institut National de Virologie Allemagne jamana kɔnɔ Robert Koch ale y'a jira k'a fɔ min ye waleyaw kɔni ye a bɛ ka jate minɛ. Ayiwa tamasiyɛn minnu bɛ ka ye nin waati in na u t'a jira k'a fɔ olu ka se ka girin ka don déconfinement na nka waati n'a nataw la u bɛna jate minɛ nin tile 2 in na n'a sɔrɔ yɛrɛ maraso kɔnɔ n'a bɛ se ka dabila walima n'a tɛ se ka dabila tile 2 in na u ka jateminɛw na u na maaw ladɔnniya o la. An balima muso tele lajɛbagaw nin bɛ dan sigi an ka bi dɔn kibaru la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛ muso tele sanfɛ waati wɛrɛ.